ambe au fo Joliba TV News ale suwandilla wala saka au kunafoni bamanankana minye kunafoni gafew ye anya kanukani wakati ne suwandi wala saka kono kuma lakale au ye bebe se ka famiya soro jamana kunafoni la cogo mina an lamene do minye radio Joliba fana sanfɛ Bamako yanno kɛmɛ ani duuru minye segukaw fe yenno an lamene do kɛmɛ murumuru kelen ambe befo ka bela jele wale ɲumando ka jira ka fɔ gafew bɔra amina lajɛ kan da do la sisan wala sa se ka famiya soro la kunafoni gafew la an b'an da do bakurunba damado la ka uklo la somi ka sɔrɔ ka a tɔ wala aw ye ka jira ka fɔ minye Face de Sɛbɛn Nouvelle Horizon ye ale kumana ale danye folo yɛrɛ la a jiralen k'a fɔ min y'an ka jamana kuntigi ani ministre min bɛ yen n'ale ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛw kuɲɛ ma jamanaw ni cɛ fila dɔrɔn de bɛ yen CEDEAO ka ɲangini ma ɲɛsin minnu ma n'o tɛ ka ta gouvernement maa bɛɛ lajɛlen jamanaw fo ka se an ka conseil national de transition n'o ye député minnu bɛ yen bi n'olu de bɛ cɛmancɛ fanga kɔnɔna la jamanaw ko CEDEAO ye a bɛɛ lajɛlen gosi ni bere kelen ye ka ɲangi o boli u kan an bɛna an da don o la sisan nɔ. Ni o bɔra yen nɔ k'a fɔ politiki tɔn min bɛ yen n'o ye Adama PAEG k'ale bisimila min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ don nataw la sigi ko dɔw ye dɛ ni ɲɔgɔn ye min bɛ tali kɛ le soir de Bamako ale fana kumana soir de Bamako ka kuma tɛ dɔwɛrɛ limanaw a jarala k'a fɔ bamanci wale min ni o bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ a jarala k'a fɔ ko duguncini dɔ bɛ yen ale filɛ nin an sɔngo mara la n'u k'a ma ko faransoji ko bamanci wale tigilamaw taara o dugudenw bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ u ka dugu kɔnɔna la wa u ye waati yɛrɛ d'u ma k'u ka dugu bila ko n'o tɛ limanaw k'u na ko wɛrɛ ta k'u sɛgɛrɛ an bɛna an da don o la Nouvelle Horizon ale kɔnɔna n k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ l'indépendant fana kumana jamanaw maire min bɛ n'ale bɛ Baginda ale n'a nɔfɛ jama dɔw ko olu tun bɛ kunungo kiri bɔgɔ jeninen ka kunungo sabu ni waati na yɔrɔ kube kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ n'o ye cour d'assises spéciale min ɲɛsinnen don maa minnu bɛ ni olu sen yera yurukuyuruku la an ka jamana kɔnɔ a jala k'a fɔ Baginda maire n'o ye Saliya Jara ye ani maa saba bɛ yen olu y'a jɛw ye fo ka taa se Kati sous-préfet Aruna Jara ani maa wɛrɛw ko olu tun bɛ kunungo kiri tigilamaw ɲɛma ka se k'u ka kiri tigɛ an bɛna an da don la l'indépendant kɔnɔna la n k'a fɔ l'essor ale kumana limanaw a jala k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan min bɛ tali kɛ ECOS ale kan limanaw ko layidu minnu taara a ko siratigɛ la ko layidu ninnu caman ma bɔ a sira ma dɛ kɔni kɛra sababu ye bi jamana minnu bɛ yen n'olu ye farafinna jamanaw ye limanaw ni se tɛ u ye ni nazaraw jamana minnu bɛ yen ni se bɛ olu ye olu de ka sisi jugu minnu bɛ fili n'a kɛmɛ sababu ye dugukolo kalayalen don bi kosɛbɛ limanaw layidu caman de kun taara ko dɔ bɛ bɔ o la ko nka layidu ninnu caman a ma bɔ a sira ma l'essor yi da don a la an bɛna ɲɛfɔ aw ye sisan min ye le challenger ye ale kumana a y'a jira ko min bɛ tali kɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Umar Konare limanaw tare a kɛnɛyara min bɛ tali kɛ a kun taara furakɛli la a yɛrɛ furumuso min ye Adamba Konare limanaw a ye wale ɲuman dɔ ta ka ɲɛsin maa bɛ yen nɔ k'o ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma min bɛ tali kɛ nin furakɛli hukumu kɔnɔna la min bɛ Adamba Konare ko fɔ a ye wale ɲuman dɔn limanaw o ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma le challenger kumana kan an bɛna an da don a la sisan le combat limanaw ale fana kumana an b'a kuncɛ ni ale ye k'a jira k'a fɔ nin waati ninnu na limanaw yɔrɔ bamanci wale min bɛ senna ko dɔnkilidala min bɛ n'o ye Amadu Kebe n'u k'a ma ko Derkem ko jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ale kɔni bilala ko nka hali sisan limanaw maliden caman de bɛ min bɛ bamanci wale tigilamaw bolo ko jamana ɲɛmaaw k'a lajɛ u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa olu fana bɛ se ka segin so cogo min na an b'a daminɛ ni Face de Sɛbɛn Nouvelle Horizon ye ale kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ CEDEAO ni Mali cɛ limanaw bagabali walew bɛ senna halisa dɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ ɲangini min bɛ yen ni o ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana faamaw ma a jira k'a fɔ ɲangini ko a na kɛ u ye maa caman de tɔgɔ bɔ kunungo yɛrɛ CEDEAO maaw de ko don n'o ye CEDEAO jamana kuntigiw ye limanaw ka ɲɛsin Mali maaba dɔw ma
olasa nyangini numbe talike mamnumbe ni ukasoro limana ukuka soro uteget na se uma anifana utina bo jamana dafe nous ye tanika seguye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest nous ye farafina kele bien fan jamana ye olube nyon son tomi konala limana ko uflene ka ma kemeni ma binani ani mali konala yanno olula fana ko sente ma kemeni mwani kele minumbe ko ni bele jele CEDEAO mawye ni beta todima de bana ko afunya na ko aya ko nyangeni bina au kade au bolufen ani a tanika segi mini abo ke jamana ko kanala o bele jele tigera aula odela limana ni jatemne ke mamin ko forasisa mamin ba anyema ya yerela oye anga premier ministre Dr Shogel Kokala Maiga sabu alemi mbebe limana una ya semencha ka fo yo Shogel Kokala Maiga bi ko chamanje fanga kalutani shegin Shogel Kokala Maiga nuya jira ka fo ko dobse ka fara aka wako sabu la halami be jamana konna la sisan uta ayamara fiu jamana ka sega kalutani shegin ka bara beke ka beni ayi onga limana nyangini mi fleni na boraka bi CEDEAO mauka nyangini do dorete yaro anga jamana kuntigi ni wati na unyete fela la ubolo ka chamanja fanga kata kunche février kalut lemgwani wolonfla no kanga be kalata anga jamana konna la yanno ajalla ka fo CEDEAO mauka ni nyangini mi no uya boloda amena sabu kabeno ba makalut le wolonfla temeni uye nyoye minke akara no ye Ghana fabaye limana malini gilagini Conakry ni jamana flanka sabu ni jamana flan be sorasu bolo marala bi sabu CEDEAO ya jira ka fo ote uluka felay finitigi ka makuntigi limana ote démocratie fanga tabule odela CEDEAO ko alina nyangita kanyeshi cheni musoma minumbe ni olube jamana marala bi krenela mali konala yano odela ko nyangini uyabo asrama odela ni jatemne ke limana ajalla ka fo nyangini ko ntara gouvernement ma chité limana minumbe gouvernement konala bi ko nyangini mata min kama wafana CNT Conseil national de transition olu ma foite bi ko nyangini mata ma minu kama wo bela jele yere to fombe gafe badoka olasa nga ni manuna limana ko jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale kon tokotala o minye fana anga ministre mimbe ni ale debe anga jamana were bara kuna ni o affaires étrangères Abdoulaye Diop limana olu ni chef la le tokote ala akanga ma blaka ire ni ngade nga fo nouvelle horizon ka fola ako bi CEDEAO ko ni nyangini taganyeshi ni ma chama numa no gouvernement mawi ani CNT maw ko muna colonel Assimi Goïta ani Abdoulaye Diop ni chef la minum be ni olu yerema kuma fo fiu kuma minum be ben CEDEAO ma muna nunu ka nyangini ama be nu chef la ka colonel Assimi Goïta ale de jamana kuntigi ani Abdoulaye Diop lemano ale de be anga jamana wero tas chef bara ale de be okuna limano abisega ke kore abisega ke tasira wore sabu ni jatemne ka abna fo CEDEAO halisa ku keme ka dafitini yele anye dafitini mi no bisega sawi do na tawla ambisega kuma nyonya teme anuche be bisega na chogomina ni be gushi berekelina limano itna maso mami kon be kuma teme ni nyonche de la abisega ke colonel Assimi Goïta ni Abdoulaye Diop kan nyangini balian ku ka sira fitini ndele wala sa do na tawla CEDEAO ni mali jamana ni nyonche ubisega kuma nyonya teme ni nyonche chogomina note ko mali ko ngeme ka CEDEAO ko ngeme ka mali ke kerefeden bi limana ka ke ina fo on date foila ina fo tonyere konala on jora foite anna kuna foni flere limana ay nimbo nouvelle horizon kono yana ngabo nouvelle horizon konala limana ajalme ka fo ko minyi politique to mbe no adema PAEG limana adema anyama ba no mari macha jaraye ko ale bismillah mimbi talike colonel Assimi Goïta fe kabi limana mimbi ninaka chien foloi mi jamana kuntigi kabi afora ko ka fanga yelema no rectification yoro ni jatemne ke coup d'état min kera utukalu kletan ni shegi samba flani mbwani kele ko colonel Assimi Goïta ale mi coup d'état nke yoro kofe utlala kana fanga yelema tuguni fanga tlala kana da tigi ma no colonel Assimi Goïta amidom na ekobi
limana ajala ka fo kabi fanga ko ni yelemana mi jamana kuntigi ama mogo bisimila kuluba ina fo politiquement ka o bisimila ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye colonel Asimi Goita k'a ka politiki ɲɛma bisimila n'o ye adema ɲɛmaba ye Mari Macha Jara a kɛra tarata tɛmɛnen yɛrɛ kulubakaw fɛ yen nɔ kuluba faama dagayɔrɔ la nka limanaw nin bɛ mun ko fɔ yɔrɔ min ye adema ye ale y'a ka jɛrɛba min kɛ kɔsa in na n'o ye ɲɛma kura sugandi Mari Macha Jara olu kɔni ye hakilila kuraw ta k'a fɔ k'u na camancɛ fanga u na don a fɛ hakililaw la n'o ye Assise nationale de la refondation sigikafɔba min bɛ yen ni a fɔra ko jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka wele a ko kɛnɛ kan ka hakilila falen kɛ limanaw adema kun b'o politiki tɔn minnu kɔnɔna la ni olu de kɛmɛ ka ngwara da camancɛ fanga la bi olu kun ko k'olu tɛ ye o kɛnɛ kan nka adema y'i fosi ka bɔ o jɛkulu in na o de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ adema ko ale na ye Assise nationale de la refondation ale kɔnɔna la nka limanaw n'i ye kow taabolo lajɛ bi a bɛna fɔ a ka kalan kosɛbɛ min bɛ tali kɛ politikiba ma n'o ye cadre d'échange de partis politiques et regroupement de partis politiques o ni camancɛ fanga maaw cɛ sabu u ka hakililaw tɛ kelen ye ni politikiman ninnu ka fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw u tɛ cɛ kɔ u tɛ muso kɔ u bɛ Choguel Kokala Mayiga n'o ye premier ministre ale de kɔ bi sabu caman ka hakilila la ko Choguel Kokala Mayiga limanaw ale de kɛmɛ ka i kɔ don politikimanw la wa k'a dɛsɛ bɛ ka politikimanw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ka hakililaw kɛ kelen ye bi limanaw ko nka Mari Macha Jara adema ɲɛmaba ale ka bisimila ni cogoya in na kulubakaw fɛ ko a bɛ ko dɔ de ko fɔ wa don dɔ la don min ni o tɛ bi ye don min n'o bɛ se ka kɛ fana limanaw n'a ma ɲɛ ko a laɲini dɔ bi ko politikiman minnu bɛ yen ni olu ni jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilila tɛ kelen ye n'a ma ɲɛ ko fana ko bɛnkan bɛna sɔrɔ sabu jateminɛlikɛla caman de y'a jira k'a fɔ politiki bunakun kan ko ni politikimanw yɛrɛ dama ma bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ka gɛlɛn Assise nationale de la refondation min n'a kuma bɛ ka fɔ ko bɛnkan sɔrɔ a ko la sabu dɔ ko n tɛ ye a kɛnɛ kan dɔ ko n bɛ y'a kɛnɛ kan yɔrɔ sama-samali nana ko nka ko n'a ma ɲɛ ko bɛɛ de hakilila ka kɛ kelen ye bɛɛ ka sɔn kelen ma ko fo gouvernement de ka ci gouvernement kura ka sigi n'o dun kɛra limanaw premier ministre jɔyɔrɔ bɛ se ka falen gouvernement yɛrɛ maa caman jɔyɔrɔ bɛ se ka falen ko min ye adema ye limanaw ɲininkali kɛlen don nouvelle horizon maaw fɛ dɛ walima adema bɛ fɛ ka premier ministre jɔyɔrɔ k'o ɲini wa walima ka min ye gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la ka jɔyɔrɔba sɔrɔ walasa min ye Assise nationale de la refondation ko ye bɛɛ sen bɛ se ka don a la cogo min na sabu politikiman minnu ye nin ye olu y'a jira k'a fɔ i tɛ se ka jamana kɔni dilan fiyewu ko i b'o kɛ politikimanw kɔ sanko an bɛ démocratie fanga la kunnafoni ye nin dɛ limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la n'an bɔra nouvelle horizon kɔnɔ soir de Bamako an b'ale ta soir de Bamako kuma na limanaw kuma tɛ dɔwɛrɛ ye o kuma fila de bɛ soir de Bamako kɔnɔna la a jaralen bɛ k'a fɔ ko min ye Faransoji ale ye duguncini a filɛ nin ye Ansongo mara la limanaw cɛ marifatigiw de taara bin duguncini kan ko wa u ye waati yɛrɛ di dugu maaw ma k'a f'u ɲɛna k'u ka dugu bila pewu k'u bɛ taa ka na n'u nana cɛ kelen sɔrɔ walima muso kelen sɔrɔ dugu in kɔnɔna la limanaw k'u na fɛn jira u la min ni o ye gɛlɛya yɛrɛ ye walasa soir de Bamako y'a jira k'a fɔ yɔrɔ lakanabaliya kɔni limanaw i bɛ dɔ de fɔ a la ka dɔ to yen jamana in kɔnɔna la yan nɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ a jala k'a fɔ Ansongo mara min ye nin ye n'a filɛ nin ye Gawo mara la limanaw ko bamancɛwale tigilamaw ka munumunu zalo a kɛn bɛ badabada yɛrɛ a tɛ dabila fiyewu ko bandi minnu bɛ yen n'o ye bandi misɛnninw ye ani terrorisiw n'o ye jatigɛwale tigilamaw ye olu de ka walejugu filɛ nin ye ka taa ben kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransoji a filɛ nin baara ale commune kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Ansongo ale marabolo de kɔnɔna la limanaw ko walejugu min kɛlen ye nin ye a kɛra novembre kalo tile 16 k'u taara dugutigi ka kɔrɔsigi dɔ n'o y'a ka conseiller dɔ ye limanaw u taara bin ale ka fɔ a ka so ko nka u taara sɔrɔ dugutigi ka conseiller yɛrɛ limanaw a man kɛnɛ ko nka u n'a ta o ta u ma segin kɔ dɛ yɔrɔ ninnu filɛ nin ma ni man gɛlɛn n'u ta ye u taara bin dugutigi ka kɔrɔsigi kan fɔ a ka so u ma da o ma limanaw a ka sokɔnɔminɛnw a n'a ka baganw bɛɛ lajɛlen u y'o bɛɛ de cɛ ka taa n'a ye
uma dauma limana marfatigi nu ye kangardake ko bara commune konala o kon ba fo dugude bela jile ko ubitakana nu nana mawma soro dugu konala limana kuna una fenjira ola awode la yoro mimbe nu kama ko tabango ale yerani dugu manja kilometre nani ni tabango ko fo limana o yanga an yere ka premier ministre shogel ko ala maiga o ya yere ka dugu ni jatemne ke kaboy kana fo tamanje boloka no ye duansa marawi limana kuna fo ni ayira ka fo commune petaka konala ko ni yoro ko fo le fanana limana ajalla ka fo minye sugu seka jo sabu jamana de minum be ni bolokolondo limana olu bi sugu jola wati mina obuka wotoro sanfe iba suroni wale jugu tilamanu obita bi uka minam la walma ka wale jugu taka usegere ku bone unina limana uniye ni takalaje abina fo anga jamana konala yano nyagamini de besena sabu minye itado minye bamanchi wale tilamai walma mi yere bandiwi abele jile de suruba nyamine do nyogona bi odila limana ajala ka fobi wala sa kasega ni yoro ko fole nun lakana sorasi minum be ni fanga bolu bi limana ukala jesa uka mi sega daga tagabo ni sigida man ndala uka fereti jona wala sa jamana de museka lakana chugomina so ade bamako ka kumado nantura swadi banko kilin konala jamana ko ministre mimbe nale de be malide minumbe jamana ko ka oluka kunye o kuna ministre des maliens établi à l'extérieur alhamdu ag yen ko aleni CNT bulu fara mimbe no nyeshini do affaires étrangères ma jamana ko ani olu ye nyogonyi ministre nga fola nyogonyi kungunte dorede kaseka laje malide minumbe jamana ko kani u ka sɛbɛn sɔrɔli gɛlɛya ye sɛbɛn minnu bɛ n'o bɛ tali kɛ passeport ni kartinina na ɲɔgɔnnaw kan jamanaw ka se ka nin gɛlɛya wuli ka bɔ jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan o la minisiri min filɛ nin ye ni ale de b'an ka jamanadenw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka ko ɲɛnabɔ a jirala k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɛra Abdoulaye Ag Mohamed, alemi directeur de finances matérielles, Fokatase, Madame Guindo Fatim Diakité, elle est conseiller technique, Nimbela Djelebe, ministre de Konala, Tama Nyoye Kunte Dore, Kahakila Falen ke, Kalaje, Bounatique Sebe Mbeina for passeport, Ani Katinina, ni Limana Adela Kafo, ni Gileabe Malidon ka Tumala Talau, ni Gileabu Kabi. Tiɲɛ la ni sɛbɛn fila limanaw a gɛlɛya bi u ka bi sango maa minnu yɛrɛ bɛ ni olu b'u dogo ka taa tunga la u b'u dogo ka taa tunga la limanaw u selen kɔ nanzara jamanaw kan u bɛ sɔrɔ ka wuli sɛbɛnw ɲinini na o sɛbɛnw de ɲinini daminɛni sa gɛlɛya bɛɛ lajɛlen bɛ wuli a jarala k'a fɔ bi yɔrɔ kɔsa in na jamana ɲɛmaaw tun ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ n'o ye opération spéciale dɔ ye n'o ye aravec ye walasa maliden minnu bɛ kɔ ka u ka aravec ka se ka kɛ sabu kartina bɛ sɔrɔ ni o de ye a jarala k'a fɔ o de aravec senfɛ yɔrɔ ni kartina t'i bolo limanaw passeport ɲinini yɛrɛ ye gɛlɛya ye maa minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana kɔ kan o kartina sɔrɔtɔ bi walima sɛbɛn bɛ n'o ye fiche individuelle ye o sɔrɔtɔ bi limanaw o de ye baaraba yɛrɛ ye o de la opération spéciale min kɛra n'o ye baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye minnu bolodara jamana ɲɛmaaw fɛ septembre kalo tɛmɛnen France jamana kan Espagne Italie ani Côte d'Ivoire jamana kan fo ka taa se Bruxelles ma maliden minnu bɛ yen a jala k'a fɔ baara in n'a ta o ta ko nka maliden dɔw bɛ yen olu tɔgɔ ma se ka sɛbɛn jango k'a fɔ u ka se ka sɛbɛn sɔrɔ n'o ye carte ɲinina ka se k'u ka passeport olu sɔrɔ o de la ministre min filɛ nin ye alhamdu ag yen a ko gouvernement kɔni bɛ a se la walasa fɛɛrɛ caman de bɛ se ka sɔrɔ nin jamanaden minnu bɛ yen n'u bɛ jamana kɔ kan jamanaw ka sɛbɛnw ka se ka sɔrɔ sabu n'i bɛ jamana kɔ kan jamanaw fɛn o fɛn bɛ se k'i kisi gɛlɛya ma o ye i ka se ka i ka sɛbɛnw sɔrɔ i tɛgɛ la kunnafoni filɛ Soir de Bamako ale de y'a sɛbɛn n'an ye Soir de Bamako bila an bɛ don min ye l'indépendant ale kɔnɔna la jamanaw l'indépendant kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko kube kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'ale bɛ senna nin waati in na n'o ye cour d'assises spéciale ye ale ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw maa minnu bɛ yen ni olu de senyira jamana foroba nafolo dunni na u ka kiiri tigɛ ani kiiri foyi tɛ kelen ye kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen don o de la ko kunungo min bɛ tali kɛ Baginda maire n'o ye Saliya Jara ye ale ni a jɛ maa 3 ɲɔgɔnna
fo ka taa se Kati sous-préfet ni o ye Aruna Jara ye kunungo k'olu tun bɛ baara la kunun walasa ka se k'u ɲininka u dalakan na kun jumɛn na u senyera u bolo donna jamana foroba nafolo la ka a tiɲɛ walima ka don jɛ jugu la walasa jamana foroba nafolo bɛ se ka tiɲɛ cogo min na a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ kabi san 2019 alamisa don octobre kalo tile 17 min ye plainte dɔ ale kɛra min bɛ tali kɛ plateforme contre la corruption et le chômage n'o ye PCC maaw fɛ ka ɲɛsin min ye Baginda maire ma ka sababu kɛ ko sen yira yurugu la walasa procureur min filɛ nin ye pôle économique et financier la limanaw ale kun ye Saliya Jara ye ale kun y'a bila sabu k'a kun ye caution dɔ sara n'o ye nafolo dɔ ye miliyɔn 100 ɲɔgɔnna ko nka limanaw o n'a ta o ta sariya kun kɛlen don ka gulon a sanfɛ a kun bɛ sariya ka bolo kan halisa o n'a ta o ta o de la Baginda maire Saliya Jara a n'a ka adjoint fɔlɔ Mamadou Samake ani régisseur min bɛ yen n'o ye Dawuda Sise fo ka taa se Yaya Traoré Aruna Jara a waati la ninnu ye maaw ye maa minnu bɛ yen ni jalaki binna u kan a jirala k'a fɔ kunungo araba novembre kalo tile 17 limanaw k'u welela k'u ɲininka nafolo min ni o tununa n'a tayɔrɔ ma dɔn a bɛ se miliyɔn 529 limanaw o de tununa Baginda mairie kɔnɔna la tayɔrɔ ma dɔn a la san 2015 san 2016 fo ka n'a bila san 2017 la ni san 3 furancɛ la limanaw a jirala k'a fɔ ko nafolo min na a tununa yɔrɔ ni sa fɔra a kunkolo don minnu bɛ ɲɛmaya la olu de bɛ wele ka u ɲininka u yɛrɛ welelen k'u ɲininka kunungo k'u bɛ kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ limanaw maa caman de bɛ yen a bɛ se maa 30 ɲɔgɔnna ma minnu bɛ yen n'olu kan ka na seereyaw la nin ko siratigɛ la walasa ka se ka a ko yɛrɛ jɛya indépendant de ye nin fɔ dɛ limanaw ale indépendant kelen kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Kayi mara la bi limanaw ko Bamanci wale tigilamaw kelen don ka daga da yen nɔ tuguni u kelen don ka taa ɲaga da yen sabu ko eaux et forêts min filɛ nin ye Torodo ale bɛ Kayi mara la ko u ka eaux et forêts ninnu olu ka mobili bolila dɔ a jirala k'a fɔ ko min ye Bamanci wale tigilamaw ye ko u y'o jaso ka taa n'o ye a kɛra tarata novembre kalo tile 16 o tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 11 yɛrɛ sɔgɔmada fɛ ko maa dɔw bɛ marifatigiw don limanaw yɔrɔ marifatigi ni bololangolo kɔni tɛ kelen ye ko ni n'u tun bɛ motow de sanfɛ u nana bɛn min ye chauffeur-kɛ in kan yɔrɔ min ye nin ye n'o ye Torodo ye a bɛ Jɛma mara de la Kayi mara kɔnɔna la yen nɔ o la ko u ye marifa da jɔ chauffeur-kɛ in na k'a sɔrɔ don a bɛ baarakɛ yɔrɔ yɛrɛ la n'o ye Cheikhna Cisse ye o y'a sɔrɔ a b'a ka bolimafɛn kɔnɔna la limanaw kɔni y'a jaso ka taa n'a ye hali an bɛ waati min na ko sisan a taa yɔrɔ ma dɔn limanaw ni nin kɛra a bɛ maa hakili jigin mun na o ye k'a fɔ Kayi mara la bi limanaw walejugu caman de bɛ ka tugu ɲɔgɔn na min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sigidalamaw ma minnu bɛ yen ni u tɛ ka lafiya yɛrɛ sɔrɔ bi k'a jira k'a fɔ hakilila jiginna limanaw min bɛ tali kɛ Kayi mara in na yen nɔ ko septembre kalo la san 2020 a jirala k'a fɔ kari caman de bɛ yen o Torodo mara kelen in na kilomètre 30 ɲɔgɔnna ani Jɛma cɛ ko walejugu tigilamaw taara bin maaw kan ka olu bolofɛnw caman minɛ o la o bɔlen kɔ yen nɔ min ye janvier kalo san 2020 o tile 11 ka taa bila tile 12 la a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ poste min filɛ nin ye Jɛma ko Bamacimaw taara bin o fana ka n k'a fɔ avril kalo tile 10 san 2020 min ye maa 2 ye o ni tora o fana senfɛ ko min ye douane min filɛ nin ye ani gendarmerie min filɛ nin ye Sebekɔrɔ ani Sanankɔrɔ Kita marabolo kɔnɔna la ko Bamacimaw taara bin o fana kan o fana y'a damana ko ye min ye utukalo tile 4 san 2020 poste min filɛ nin ye Sandare a jirala k'a fɔ ko min ye walejugu tigilamaw ye minnu ma dɔn u taara bin o fana kan janvier kalo tile 27 limanaw o san kelen fana ko u taara bingani wale ta ka ɲɛsin min ye nin yɔrɔ kofɔlen fana kan limanaw douane min fana filɛ nin ye Jankole Nioro du Sahel ale marabolo kɔnɔna la limanaw nin fana kɛra septembre kalo tɛmɛnen na ko Marocain ka mobili bolila dɔw ko u bɛnna o fana ka maa 2 k'olu bɔnɛ u ni na min ye septembre kalo tile 28 tɛmɛnen ye gendarme maa 5 ɲɔgɔnna
ku u ye olu fana faga o kɛra nin cogoya kelen fana na min ye Sebabugu ani Kuala ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ ni Bamako cɛ kilomètre 188 o yɛrɛ kɛra a ma mɛn limanaw ko walijugu tigilamaw taara ben ni maa kofɔlen ninnu kan n'i ye jateminɛ kɛ limanaw nin bɛɛ lajɛlen ye Kayi mara de ye limanaw ni min ma siran a bɛ maa jɔrɔ k'a jira k'a fɔ kɔrɔnfɛla kuma de tun bɛ an da jamana camancɛ kuma de tun bɛ an da nka a jirala k'a fɔ nin waati na Mali tilebiyanfan n'o ye Kayi mara ye ko walijugu tigilamaw limanaw kelen do ka ɲaga da nin yɔrɔ in na kuma bɛɛ min ye walijugu ye a bɛ taga ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma limanaw ko o lakanabaliya kelen kɔnɔna la min ye Monipe Bugu ko ale maire dankan filanan limanaw ko u y'ale fa dɛ k'u y'ale bɔnɛ a nin na a filɛ nin Masina mara la nin waleya in kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen novembre kalo tile 15 nɛgɛ kanɲɛ 20 waati maire ka dankan filanan limanaw Monipe Bugu Masina mara la limanaw ko walijugu tigilamaw taara bin ale kan a y'a sɔrɔ a bɛ dugu dɔ la u ko dugu min ma ko Bɛnso walijugu tigilama ninnu ko u ma fagali kɛ dɔwɛrɛ la dɛ u y'a ye dɔrɔn limanaw k'u ta kɛ marifa ci ye ka ɲɛsin an ma limanaw an bɛ dugawu de kɛ nin ko ninnu ala ka jisuma kɛ a fura ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'indépendant ale de kɔnɔna la n'an bɔra l'indépendant kɔnɔ an bɛ don min ye l'essor ale facette de semaine kuma na limanaw l'essor y'a jira k'a fɔ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ min n'a bɛ diɲɛ kɔnɔna la bi ni a jirala k'a fɔ a kun jɔnjɔn tɛ dɔwɛrɛ ye usine batigi minnu bɛ diɲɛ setigibaw kɔnɔna la bi yɔrɔ usine tigi ninnu olu de bɛ fiɲɛjugu ni sisijuguw fili o kɛra sababu ye an ka waati sigida ka se k'a tiɲɛ kosɛbɛ o de la san o san min ye sigi dɔ bɛ kɛ a bɛ fɔ min ma ko COP o tako 26 min kɛra n'o ye COP 26 ye limanaw a kɛra Glasgow o filɛ nin Écosse ale jamana kɔnɔna la ka taa octobre kalo tile 31 ka taa bila min ye novembre kalo tile 12 ko nka limanaw layiduba min taara diɲɛ setigi jamanaw fɛ k'a fɔ ko ka dɔ bɔ min ye funteniba walima waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ka dɔ bɔ o la walasa jamana minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye limanaw a kɛɲɛ tɛ olu kɔnɔ olu ka se ka lafiya ko nka ko layidu min taara yɔrɔ Paris a jirala k'a fɔ bɛnkan dɔ tun kɛra Paris nka bɛnkan ninnu limanaw ko o de tun kan ka lawaleya min ye COP 26 ale ka sigi min kɛra Glasgow o kɛnɛ kan limanaw ko layidu ninnu caman bɛ a ma bɔ a sira ma layidu ninnu kun ye mun ye o de ye k'a fɔ ko ka dollar wari a miliyari 100 a bɛ bɛn sefa wari miliyari 65 ma ko k'a lajɛ ko dɛmɛ taga ɲɛsin jamanaw ma jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ dugukolo sanfɛ ni se tɛ u ye jamanaw hali n'a sɔrɔla ko waati yɛlɛma nana kɛ kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka dadigi kɛ o jamanaw de la se tɛ jamana minnu ye a don jirala k'a fɔ n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara jamanaw bɛ yen 90 minnu bɛ yen ni olu de bɛ nin sababu la jamanaw walasa min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye ka se ka dɔ fara a kan o jamanaw a fɔra de k'olu ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin se tɛ jamana minnu ye ko nka a jirala k'a fɔ nafolo min dira a ko siratigɛ la ko a tɛ tɛmɛ miliyari 70 kan miliyari 100 de tun fɔra dollar wari la ko nka min dira limanaw o de filɛ nin ye a jirala k'a fɔ layidu kɔni ma bɔ a sira ma sabu min ye Alos Samra ale min ye ngilɛdu limanaw ale ka kumaw la a y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛna a kɛra jigiwaro ye bɛn kɛra min kan a ma bɔ a sira ma limanaw ko waati sera an ka kunnafoni bila nin kan yan nɔ an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma ka bɛn ni waati ye o ye nin ye an b'a fɔ aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ